Dakar port la nindo ni jigi kene min dira Mali jamana ma Senegali marabagaw fe nan napolo hakke ye sefa wari miliyari mugan ani saba ye a baaraw daminɛna san 2019 de la ka ban ɲina a baaraw tun jɔra coronavirus bana in kosɔn a bonya ye hectare 3 ye nindo ni jigiyɔrɔ n'a tɔgɔ dara Amasiren Dure la Mali mobilitigiw ka minisiri kɔrɔ Modibo Keita tile la kurunba 2 bɛ se ka jɔ a kɔnɔ yɔrɔ kelen Senegali ma ni ɲɔgɔn di jamana wɛrɛ si ma ni Mali jamana tɛ o la Mali baarakɛdaw n'u bɛ wele les entrepôts maliens au Sénégal EMAS u ɲɛma Fuseni Sumano y'a nisɔndiya jira ani a ye Mali transitaires ni jagokɛlaw wele u ka saniya sabati a kɔnɔ. Nin kɛra kunnawoloba ye Mali bolo ani Senegal bolo nin fɛn in kɛlen min filɛ ye vraiment a kɛra wale dantɛmɛ wale don a diyara an ye fo ka s'a dan na nin don min kɛlen filɛ Japon fɛ Senegal ni Mali ye k'a minɛ ka ɲɛ k'a ladon ka ɲɛ jɛlenya min b'a la k'o jɛlenya sabati a dira an ma condition min na k'o condition labato vraiment n bɛ welewele kan bila Mali transitaire bɛɛ ma ani Mali économique bɛɛ ma an ka yɔrɔ in minɛ k'a k'an yɛrɛ ta ye. Senegali ka port soroko minisiri Pape Sagna Mbaye ko ni mol Amasiren Dure bena ke sababu ye Mali doni bɛ taa teliya la Bamako. Nous avons gagné 15 000 mètres carrés de terre plate. An ye dugukolo mètre carré 15 sɔrɔ min bena ke sababu ye ka mansinw jigini nɔgɔya nin kurujɔ yɔrɔ in na walasa ka se ka port baarakɛlaw dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu bɛ baara kɛ port in na n'a bɛ kɛ sababu ye k'u ka doniw lase teliya la Bamako. Procéder à l'acheminement très rapide de leur cargaison vers Bamako. Gishma Akayili baarada min tɔgɔ groupe Amawai o ɲɛma don a y'a jira k'olu fana ye doni bila yɔrɔw dilan mol Amasiren Dure kɔnɔ Dakar port la walasa ka Mali jagokɛlaw ni transitaires doniw mara ka ɲa. En dehors des Japonais qui viennent d'injecter. Japonkaw kɔfɛ n'u ye miliyari 23 don baara in na anw fana ye miliyari 12 don a la walasa ka doni mara yɔrɔw dilan a kɔnɔ ni toni ba 28 fo ba 30 bɛ don u kɔnɔ. Entre 28 000 et 30 000 tonnes. Embargo min tun bɛ Mali kan o y'a to Mali jagokɛla caman n tɛna Dakar tuguni hali embargo bɔlen kɔfɛ bari u y'a jira ko Dakar port da ka gɛlɛn ka tɛmɛ port wɛrɛw kan o la Dakar port ɲɛma Muntagasi y'a jira ko min ye doni ntali sɔngɔw nɔgɔyali ye o ɲɛnabɔlen don ka ban. Donc je pense que o la ne hakili la fɛɛrɛw taara malidenw ye o fɛɛrɛw ye minnu bɛ malidenw bila jɔyɔrɔ fɔlɔ la jamana sɔrɔko kɔ la nka fana ka fɔlɔ n'u ye n'u b'a to Mali sɔrɔko baara bɛ don Senegali kɔnɔ ne hakili la o yɔrɔ ɲɛnabɔlen don. la question est réglée. Kabini suro minuit mol Amasiren Dure Dakar port la kurunw ye doniw nalili daminɛ a kɔnɔ Nama Jara Dakar VOA Bambara.